Chers abonnés de Mali Kunafoni TV, bonjour à toutes et à tous. Bi aw bisimila anga micro-trottoir kene wereka. Anga bi micro-trottoir sujet te do were sujet flare bambulu. Follow o jume konongo bajagara ka ofeno femi ka do lu kon bora ka se ka manifester ka yira ka foko insécurité mi e ko dugu kono ko do kera tento wala sa yele maka se ka do ko la. Sujet flala konongo français jamana ale kon ya ka visa mina anga jamana ba mali ba konna ko mogo akilna jume yoka. Ame yala kata mogo yinga akilna la kada ka mashi akilna te jaka ma client ma fla akilifla. Donc c'est parti. O yana ngi mabul mayro fofolo ari ngalula bayangaro ko tani abe famia ni ko na mo soro amna chugo ifela minyi iba fo igi famonyana nu sigi demen mi u sigi demenoyi to bayangaro tani akenno kuma va gele parce que ni ko bi kuna seti famamni ebo ka anyafuyi mais atenye amu bana jibana dunyi na me fama deme ukola na nye mgoni yoromna seta nye gupme ame fama lagodo ka fo nyore mbe mangore na ay dema ve anga yin jinyi majolena me ame fama jibana dawni na nyu yena do fama wala femndo amanogo ageleya absan yoro dema ne dongono di abambe dala me ame jibana dawni fanga deme fama fe ko barala fem sega anyu bulu sisan maluko flani amanogo beni hagilla ibse modo ke abi digi dola abi bedoma ate malingile ya ne ta fle fama ko anima do nodu min di sugu doy ni yayi afo nde bang jamana na ay na nganye ni nyambe na bi nye bulumna abi jaga latinom ni makun kunda kutala ko fama ko ngodo ako amanogo ala ka ngisi a chenema wala anti kulubali utade do nu yamne amana banda mne nu tabla amabla faraji be mallaya malle faraji andama te yala bayi am yala chugum faraji fana yala tendo ni ko gelera abi no ya chugumna abi sigi foke fem sigi jamana be lafiya menni kun ngara e o ke bitam nona kuma bajira sa semembeye o te anye o anang fandanya be ni fana ta ni tamne andam de brede na fana andam ne ibado kurum e minge nila fana ba ki le bado ko aga jugu ne ko hagla ko ni ni mi aka danga ndasara petit je do ne mo ba kele tigima ni ba feka aka dabla ni ya ne na maso donc na ye kele dabo e fana ki jo ajo antisara ni jo aba abisika ko dola donc abi ko do bama o denta o enta fona no te amali amyala de amyala o nu yatamne ambana kan damne nu ker nu tabla domi ambana ban dabla o ko ne hagilay anci akulbali kila ko ne minya bo ijore do no ko yi soro wajibi de bi boga jira quoi ma ngon be mi fi ga sabali quoi parce que ami yoro mina mali doronte afrique fa ambere do ami sika ko dia fa ambere do gelay mi ba mo la be mo geraw fana fe mais ne moko jugu banka na population fana tlara ka ville kame tienke bina be do fara tiende kan quoi do angon be mi fi doro ko mi yi soro amadia moko si ami do gala kan kita nyora mi ga sabali quoi nala shona ma akonu amego ma mana jugo jugo do nda beteme jamana do be munu ni ko keri ko ra ka jugu na untai mais nala shona population jere ka sabali donc wolu na fama mana fara nyoga ami sika moko jugu boyno mais ne population fana murtira ka fara mo ko jugu ko be fangare mo ko jugu ma quoi do angon be mi fi doro ikon ne accident yi soro amana ke chugo jabi toro me ka do kala kala tigere ko iga sabali ni sereke du bolo di duzuga nala sona nana fama fara nyoga ko be bangwa ma angon ka bali kon be ba don sa male on be nyejela be ba do ko mi labele na kama angon ba da labe yoro ka jang iba famu no donc anga do ka fo ko do labele na ka donc ami fa fama ga de pour ka ko bangwa no ne hakilla wode an kana kene kele ne fewonya na ngoni na fara mo ko jugu ka kele ke doro mo ko jugu ke ka fanga de so no hakilla be ka sawal bon na hakilla be fe ka atabashi doro na kana ka ku ba amba ba kwa mi do ni tamile an fara wan tamile wo doro ne do ba famu no faransi fo amba jiri ka do an na mati fe am se ka balon kwa
an ka mɔgɔw b'i fɛ tiɲɛ de don mais an bɛ diɲɛ yɔrɔ min na bi bi in na ne k'i bɛ mɔgɔ dɔ bali ka t'e fɛ i fana mɔgɔ banna n'i y'a ye i bɛ nin bɛɛ kɛ ko min kɛra a ma kɛ faransi o a kɛra Mali la yan de bon Mali ta kama ko min kɛra n'an y'a yira la k'a bɛ ka ko min kana a man d'an ye n'o kama k'a b'a ka fɛnw minɛ an fɛ i k'a minɛ n'i y'a minɛ an fana b'an ta minɛ mais ko min kɛra a kɔni ma k'a faransi a kɛra Mali la yan de donc u y'a yira la dɔrɔn kojugu min bɛ ka k'an na olu ka sira foyi tɛ mɔgɔ b'i ka intérêt de la donc n'u ka intérêt milagira u fana b'a essayer k'u b'an milage n'i ka jamana kɔnɔta ye maliyɛndenw na ka kan k'i bila i kun na sisan k'a fɔ ko faransi do faransi tɛ an bɛ balo an bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ fɛn ɲini yɔrɔ bɛ yen hali Mali kɔnɔ i bɛ se ka fɛn ɲini yan i b'a faamu na faransi dɔrɔn tɛ quoi n'a y'o jira faransi la i bɛ segin kɔfɛ mais n'a y'a jira faransi la toujours ko n'olu tɛ dɔrɔn an tɛ se ka balo quoi donc a b'i tɔ lajama ka taa de maliyɛndenw minnu bɛ olu de b'a jiri la bon n'a y'a ka passeport minɛ a ka jamana filɛ nin an fana an b'an ka passeport minɛ a ka intérêt min b'an bolo yan donc nin bɛ se ka kɛ sababu ye ka maliyɛnw yɛrɛ ka fanga d'i ma ka faransi b'a fɔ k'a b'a ka intérêt minnu ɲini an fɛ k'a ko ninnu bali parce que olu de bɛ essayer k'u b'an bagabaga ni blanchiment ni fɛnw ye quoi n'o n'a hakilina ta ye n'i y'i ta minɛ an fana b'a ta minɛ mais an ka mɔgɔw k'a jiri population fana bɛ fara mɔgɔ minnu bɛ taa olu de bɛ fara faamaw kan quoi i ka dɔn n'a y'a ta minɛ an fana b'a ta minɛ bon hali n'a ka jamana ta an bɛ balo i b'a faamu no donc i ka intérêt min b'an bolo an ka intérêt min b'i fɛ olu fana ta b'an fɛ yan donc an bɛ fara ɲɔgɔn kan n'i ma sɔn n'i ko k'i bɛ ta minɛ an fana b'a ta minɛ mais f'an ka jiri la kɔnɔ k'a fɔ ko faransi do faransi ta an bɛ balo o dɔrɔn de don mais ni population m'o bila i hakili la a tɛ ɲɛ donc an bɛ dugawu kɛ Ala k'a nɔgɔya. Bon, l'affaire de Bandiagara, tous les Maliens doivent comprendre, c'est purement simplement politique. L'homme qui connaît ce qui se passe au Mali aussi aujourd'hui, l'aménagement est le point de départ. Si ça marfa fait un bout bolo jamana ngonoya. Marfa nous t'a fait un nyaka dawa parce que marfa ni menana mbolo terroristes bolo di. Ou t'a fait un nyaka da marfa nous. Donc ils veulent nous montrer que fait min bolo bolo olu m'a dit terroristes or que a bédi l'aménagement de fait. Même le problème qui est là aujourd'hui Bandiagara problème ni. Hein? Ou boto to ya. Donc ou ba fait ka marfa fait un bout bolo ou t'a fait malien nyaka dakani. Ou ba bédi terroristes ma sanu kata. Quel est nimbe kuyen ni. Mais ne bɛ min fɔ Bandiagarakaw ye u k'u bolo da u dusu kan mɔgɔ tɛ bila i yɛrɛ la dɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye politique de ye MINUSMA tagacogo la a tɛ ɲuman kɛ an bɛɛ sigilen don n'o ye nous tous on connaît que la MINUSMA quand il va quitter au Mali ici là il va faire des dégâts tout le monde est assis pour ça an kɔni b'a dɔn MINUSMA a tagacogo la tɛ ɲuman kɛ Mali kɔnɔ tubabu bɛ min na jamana in kɔnɔ yan u b'an bolo fɛn de nɔfɛ sinon est ce que yan ni Faransi ka jan dɛ ils font quoi ici olu m'a fɔ k'olu nana k'u bɛna an dɛmɛ de wa. Pourquoi c'est devenu comme ça aujourd'hui? C'est normal? Vous trouvez que c'est normal? Donc, même si on fait, on va du nafolo, au kele de mal nové. Sinon, faut être mal nové noté. Alors, on ne va jamais laisser ça. On ne taille on va jamais laisser dans la main des blancs. Ils vont aller nourrir les enfants avec ça. Jamais, jamais, au grand jamais. Ça ne se passe pas devant nous. Soit ils vont nous tous tuer, ou on va aller finir ici. Ils n'ont qu'à venir, ils vont nous trouver à pied ferme. On va les tuer tous ici. Et puis, gare à eux. Si on prend un soldat ici, hein, on va te tuer puis attacher derrière une voiture. On va faire le tour du monde, tour du Mali ici. Et ils vont comprendre que nous, on est là pour notre pays. C'est ce qu'il faut savoir. Merci. Et Français, visa minali bebo kundon. Tout le monde connaît ça. Oui, ou ta minana vana ta minula. Ou kana na on fait, on reta fait ou kana aéré. Ya fama. Ou kana na aéré, ou de daka dauna. Bon, ou ka visa tige mal la, on vana tigula. Il n'y a aucun Français qui va quitter en France pour venir au Mali ici. C'est comme ça. Nous, c'est nous qui sommes riches, ils sont pauvres. Ils n'ont rien. Ils nous disent que nous, on est pauvres, on n'est pas pauvres. Le Mali n'a jamais été un pays pauvre. Ils nous ont rendus pauvres. Mais on est fantains. Même si on est fantains, on est wartiers. On est fantains. Mais sinon, ils ont oublié leur pays. On ne parle même plus France. C'est le Mali qui est dans la main de tout, dans la bouche de tous les Français. Pourquoi ça? Nous, on ne comprend pas ça. La France, c'est la France, le Mali, c'est le Mali. C'est pas comme ça. Même si tu veux travailler avec un pays, tu peux travailler dans gagnant-gagnant, mais pourquoi ils veulent venir prendre notre argent pour partir avec ça? Nous sommes des chiens, ils sont chiens plus que nous. Donc, je ne vais même pas insulter, vous m'excusez. Mais la France qui fait en Afrique, là, s'il n'a pas cessé ça, là, il va finir mal. La France n'a rien. Même propre agriculture, la France ne peut pas faire. La France, c'est un pays maudit.
Sinon, si tu n'es pas maudit là, tu ne peux pas te comporter comme ça en Afrique. Tout ce que la France a là, il a gagné tout ça en Afrique. Bon, mais pourquoi venir tuer nos mamans, nos papas, nos enfants? Ils vendent nos femmes enceintes. Mais pourquoi ça? C'est comme ça, la terreur. Est-ce que nous, on peut aller faire ça en France? Donc, même si faut français nous y banyangara problème na beye politique di awa mogo de ba duguma fana banyangara ko ne be min fo banyangara ka wi nous ma attention ou bolo be ku yere kala ou kala je sais pas ce qu'on va dire mais banyangara ka nous ka sabali ils n'ont qu'à faire doucement jamana ndona problème min gono on peut pas faire sortir ça et puis toi sur la tu ka bla yoro be jamana dugu be kono sur la tambolo on est en train de faire des recrutements mais bega ka tani hakili de jamana en be la hala min gono pour que amisa ka ba kono to so rasu bo kele la ne gane be min fo malien denye la jeunesse malienne n'a qu'à rester debout ni asimi tlalu la ni asimi tla malien de no we maliko bane awa malien de be sa segena awa ande na mode abe sa segena mo fa were ne gane min fo malien ye awa mo ni be mali jugwala ni malien de ba kono sino atote ki nyana ya ibe ta ka to parce que e ba do dugolo ko kele fleni mogo ba contrôle la danga minu dona jamana en kono mogo kera contrôle la to be fuigo asteka signana hera te ka signana ya fama mogo minu be mali fe bi u be mali hera no fe a bebe ko le nyana mais mogo ba jugo la te ku nyana ne do fi nyana mamadi no mo ko di père merci ni menema ko vodo pona akla mu waje ko bulu nyoma anga jega mali jo mogo kelen sa mali jo anga asim deme na asimi mali asim bole malion bladron o mali ta chene ni bega jeka faranyo ka asim deme mali betanya mali beja o ha minege nu ga ku yere lage a visa warti do an abedo leku na o joga uga interdire anafa do leku anafa te do an uga interdit ulu andu ulu teo ame balu sécurité bu be fenti ka wala ouais bon uga droit do ka manifester mais ibe jamana be to mi be wati jatimine de quoi ani ka ko jatimine ka I bolo de dusula don sinon insécurité be dien fambe. Bon, ni insécurité bi fait surtout ni se kera ere ka mogoma ati be mogoshima quoi, ati be mogoshima. Donc ne be banjangaro ka famu o kumu de kono quoi. Insécurité ati be mogoshima. Mais ibe kodo de jatimine parce que nawe jama boy don ko be ba kono. Ministre takalendo ani France be nyogon sama la. Bon, ministre takalendo no ma ben jeune mi ma famu ka foko ministre te an ka aleve kuma soro be ministre la. Olubu u fereke jama chela weta ko yelema ka kɛ u ka dusukasi u na aw ka laɲini insécurité ti kelen yɛrɛ donc u taa ko olu ka laɲini ye mankan ka wuli dɔrɔn nin ko in ka fɛngɛ donc an bɛ waati min na sisan kɔni ne hakilina bajangarakaw minnu bɔra kunu a kilancɛ bɛɛ ye jeune de i b'a fɔ ne yɛrɛ togo donc an ka a ko in ta ni hakili ye quoi an k'an bolo da an dusu la an ka waati jateminɛ ka se ka an ka ɲɛmɔgɔw faamu quoi inshallah ni an bɛ ni san dama a tɛ san bɔ bilen yɛrɛ nin ko in bɛɛ bɛna ban san voilà o de tun bɛ ne fɛ France y'a ka visa minɛ Mali la bon o ko ninnu fɛnɛ diɲɛlatigɛ an sirilen don ɲɔgɔn na ni e ka nafa de b'anw fɛ yen i n'a fɔ an fana ka nafa b'e fɛ yen voilà diɲɛlatigɛ yɔrɔ de ye an gulonnen de don ɲɔgɔn na i b'a fɔ jɔlɔkɔ bɛ cogo min an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ten n'olu y'u ta minɛ anw na bon kɔni ne t'a dɔn minnu o fɔ cogo ma mais an mana gɛlɛya sɔrɔ togo o togo olu yɛrɛ fɛnɛ b'o ɲɔgɔnna gɛlɛya kelen sɔrɔ quoi parce que an gulonnen de don ɲɔgɔn na sinon an filɛ problème min na yɛrɛ an ma coupable tɛ an ma mɔgɔ wɛrɛ ka coupable ye olu kɔ yaya k'a fɔ ko France ka go malien France ma go diɲɛ jamana tɛ ko France ko min ka di malien ka tɛmɛ France kan quoi olu de y'an coloniser u y'an mara pendant des années France yɛrɛ de ka di malien quoi mais n'i y'a ye sisan an tɛ ka ɲɔgɔn faamu dɔrɔn a défaut b'olu yɛrɛ de la quoi ya problème ye olu yɛrɛ de ye donc n'u ka visa minɛ n b'a dɔn u kana ko in kɛ visa minɛw ni sanction ye quoi u ka a ko caman kɛ sigikafɔ ye quoi u k'u kɔfilɛ dɔɔni quoi u ye erreur min kɛ u k'a essayer k'a corriger dɔrɔn an ka bɛn ko la quoi ne b'o de fɛ ni nin ko ninnu ye quoi nafa tɛ ninnu na quoi k'a faamu o cogo la quoi.
parce que fɔlɔ m'a ye i m'a ye sanga ni waati ko kan ci la kan bɛ ci mais sisan o tɛ kɛ donc o b'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la sɔrɔsiw bɛ baara la lakana a bɛ ka sabati bon baɲaŋarakaw min olu fana ka problème min fana ye baɲaŋarakaw u yɛrɛ kɛ jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'aw jɛna k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ka ca ala fɛ a ka ca ala kɛrɛ fɛ jugu bɛ se ka kɛ jugu bɛ kɛlɛ mais ni adamaden ni aw yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn labila jugu bɛ san na dɛ jugu bɛ san na dɛ mais an kɔni bɛ yɔrɔ min ko bi tiɲɛ yɛrɛ la sɔrɔsiw kɔni tiɲɛ yɛrɛ bɛ baara la u bɛ k'u sɛgɛ yɛrɛ de jamana fantan ni naani bɛɛ sɔrɔsiw bɛ k'u sɛgɛ hali ni jugu kɛra sonsan ye i k'a bɛ boli u bɛ ka baara kɛ tiɲɛ yɛrɛ la o ye kelen bon filanan fɛnɛ jumɛn min ye faransi ka visa ko ni fɛnw ye parce que anw ye min kɛ faransi la an tun kan ka nin de k'u la o depuis kuma jan président minnu tɛmɛ olu tun kan ka nin de k'u la depuis kuma jan mais u bɛɛ ye faransi musalaka nkalon kan bon musalaka dun ye fɛn dɔ ye musalaka tɛ laban musalaka tɛ laban dɛ tiɲɛ bamananw b'a da zɛnɛ la ko tiɲɛ fɔ n teri ye a tɛ teriya sa mais a b'a yugo yaba an ye min kɛ faransi la an tun kan ka nin de k'u la bon faransi nin de ka kan n'u ko k'u b'u ka visa fɛnɛ tigɛ an na o tɛ problème n'an ma taa faransi an bɛ sa de wa anw taara faransi an ma taa faransi anw bɛ ka balo yan an tɛ faransiw faransi n'i ye jateminɛ kɛ faransi yɛrɛ balo bɛ anw de la u bɛ ka balo anw de la nanzara ninnu nanzaraw bɛ ka balo anw de la o n'anw ye faransi bila bi i m'a fɔ faransi yɛrɛ b'a dɔn min bɛ n'an fɛnɛ u bɛ taa ka bɔ yan an b'u bɛɛ gɛn u fɛn fɛn u bɛɛ bɛ taa ka bɔ yan o de to ne kɔni hakilina ye a kɛ to bɛ nin ka sira la rasulu. Amunu sɔgɔlen tunu an na nin wagati in na Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw fɛ j'espère que aw ye faamuyali caman sɔrɔ ni bi ɲininkali ninnu na maa caman ye hakilina fɔ Mali situation kan an ka sujet kun tɛ dɔwɛrɛ ye sujet fɔlɔ kunungo Bajangara bɔra ka manifestation kɛ aw hakilina tun ye jumɛn ye o la maa caman bɔra k'i hakilina di o la sujet filanan kun ye jumɛn ye kunungo fana Faransi y'a ka visa kɔni minɛ an ka jamana la ni o ye Maliba in ye aw hakilina tun ye jumɛn ye o la mɔgɔw bɔra k'u hakilina di aw dun aw fana hakilina ye jumɛn a bɛ se k'a sɛbɛn commentaire la aw kana ɲinɛ ka aimer ka abonner ka tila ka a partager tuguni aw kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ inchallah